min ye an bɛ se k'a fɔ tile 3 ɲɔgɔnna bonyanko kɔnɔ o ka gawo bila n'o tɛ ni min mana bɔ ko o tɛ fɔ maa si kɔ ni an bɔra o kɔnɔ fana an bɛ se k'a fɔ la Sentinelle fana o fana ye gafe bɔ bi Sentinelle ye gafe bɔ Sentinelle kumana min kan nin waati min fana kɔnɔna na o ye an yɛrɛ ka ministre Ablaye Diop ye ale kɔni ye alimankaw olu ka ɲɛma k'o bisimila walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya k'o kɛ o ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoni minnu bɛ ka nin waati na ka circuler min ye bɔlɔlɔ o sanfɛla la n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ les échos o fana l'essor olu fana kumana l'essor kumana min kan l'essor y'a yira k'a fɔ nin ko min bɛna kɛ Mali kɔnɔ o bɛna kɛ tare ye jamana in ma sabula min kun ɲinina a mɛnna min ye sanuko ye ko a bɛna kɛ a tɛ mɛn bilen ko min ye usine an b'a fɔ min ma raffinerie ko o bɛna na sigi Mali kɔnɔ yan walasa an ka sanu yanni a ka bɔ a n'a bɔ a ka se ka bayɛlɛma anw fɛ yan o bɛna kɛ sababu ye non seulement ka baara di sifinnakaw ma wa o bɛna dɔ fara sɔrɔ fana kan donc o ye ne sɔrɔ ka kuma ye bi sɔgɔmada in na a ka fasiri kɔnɔna na n'an bɛ taa hali bi an bɛ taa indépendant kɔnɔna na indépendant fana y'a yira k'a fɔ bi sɔgɔmada in na a ka gafe kɔnɔ ko min ye Katiba de Masina ye a ka Amadu Kufa an bɛ se k'a fɔ a ka numéro 2 o kɔrɔ ye a ka danga ko min ye an ka finitigilakaw u ka wulikajɔ kɔnɔna ɲɔnɔ mara kɔnɔ olu kɔni y'a bɔnɛ a nin na n'i y'a jateminɛ kɛ ko o zone in kɔnɔna na a tɔgɔ ye ko baaraba ko n'i y'a jateminɛ u ka wulikajɔ kun ka bon donc de bɛna kɛ sababu ye tuguni min ye mɔnɛ dimi wɛrɛ ye fana ka don Amadu Kufa la ka kɛɲɛ ni nin a ka nin cɛba min binna faamaw bolo min ye an ka ɲɔnɔ mara kɔnɔna na donc hali bi an bɛ taa Nouvelle Horizon kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ Nouvelle Horizon fana ye fasiriw kɛ sɔgɔmada in na fasiri minnu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ olu bɛ kuma min ye sɔrɔdasiw an ka cɛdenw ka kɛɲɛ ni Masina mara ye an y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati kɔnɔna na olu tun ye ja dɔ cari min ye bɔlɔlɔ sira fɛ ka yira k'a fɔ tiɲɛ don maaw bɛ k'a fɔ an ka finitigilakaw bɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ ko mais o sanayɛlɛ kɔnɔna na ko olu bɛ ka balo gɛlɛya min kɔnɔ c'est n'i ye jateminɛ k'u ka dagayɔrɔ ko san tɛmɛnen kɔ donc o ye o ja min cari o kɛra sababu ye nin waati in na ko tɛgɛ kɛra olu kan walasa k'o bila gendarmew ka bolo kan yanni o ka kiiri don cɛ donc o fana kɛra donc hali bi an bɛ taa min ye le soir de Bamako o fana bɛ kuma hali bi Macky Sall a fana ka nali la Bamako yan bi sɔgɔmada in na donc nin ye gafew ye an bɛna min kalan aw ye sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna n'aw tulo garisigɛ kɛra min ye o n'a di aw ma nin waati in kɔnɔna na donc o siratigɛ kɔnɔna na an b'a daminɛ ni les échos ye les échos ka fasiri cɛba bɛ mun fɔ sɔgɔmada in na n'i ye jateminɛ ko in kan n y'a fɔ a ye fasiri daminɛni na o y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Gawo mara la ko sifinnakaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ nin waati in kɔnɔna na wulikajɔ min bɛ kɛ ko n'i ye wulikajɔ in jateminɛ wulikajɔ in kɛra ka kɛɲɛ ni an ka cɛden fini tabaw maa 42 ɲɔgɔn bɔnnankun ko olu kɔni bɔnɛna o nin na min ye Tesit o mara kɔnɔna na ko donc o sira de kɔnɔ o siratigɛ de kɔnɔna na o de kɛlen bɛ ka ɲagaɲaga wuli bi Gawo sifinnakaw olu yɔrɔ sabula olu wulila ka tagama kɛ walasa k'a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko kabini an bɛ se k'a fɔ ni fanga ninnu min ye Barikani maaw ye k'olu kɔnɔnalen ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye sabula olu tun kɛlen bɛ ka sigisɛgɛnna k'a la ko n'i ye jateminɛ kɛ k'olu de kɛlen bɛ ka min ye banbatiw k'olu jɛkɔrɔma dɔn ko n'i ye donc a yirala k'a fɔ min ye dimanche don utu kalo tile 7 ko n'i y'a jateminɛ an ka faamaw olu ka dagayɔrɔ Tesit o donc ko olu ye maa 42 o bɔnɛna faamaw cɛla ko o de kama donc n'i y'a jateminɛ kunnafoni caman y'a yira k'a fɔ minnu nana ka yira k'a fɔ ko nin banbaci ninnu ko o kɔni olu kɛlen bɛ ka tukɔrɔma tuntu c'est-à-dire ka mɔgɔ sɔrɔ minnu b'u dɛmɛ nin baara in na ko n'i ye jateminɛ kɛ o tɛ maa si ye koyi ko Barikani olu de kɛra sababu ye ka ninnu banbatiw dɛmɛ walasa maa 42 an ka finitigilakaw la olu ka se ka bɔnɛ o nin na ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ communiqué min bɛ yen ko min gouvernement ka communiqué olu b'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛɛ ko n'i y'a jateminɛ ko maa bɛ yen min bɛ puissance extérieure ye ko o ye o mɔgɔ ninnu dɛmɛ kosɛbɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ donc ni nin communiqué fɔra maa wɛrɛ tɛ yen ko maa min ni Mali bɛ yen k'o tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ
ko ni o tɛ barika ni ko donc a bɛ se ka kɛ jɔn ye donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko Abdul Karim Samba o kɛra maa ye maa min kɔni wolola nɛgɛjuru sira fɛ o kɛn bɛ ka nin kuma ninnu sɛmɛntiya min ye i ko ka fasiri kɛbaa fɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la ko n'i ye jateminɛ kɛ ko communiqué min nana gouvernement fɛ communiqué kɔni b'a jira k'a fɔ bi bi in na ko argument foyi tɛ yen donc ka ɲininka dɔrɔn ka jira k'a fɔ olu kɔni ye min faamu olu sifinakaw sitini gawukaw bi bi in na barika o k'u ka minɛnw cɛ sabula communiqué b'a jira k'a fɔ expertise min sɔrɔ expertise o kɔrɔ ye ko dɔnniya ani fɛɛrɛ min dira mɔgɔw ma bi ko maa tɛ cɛ tɛ muso tɛ ko barika de don ko donc olu b'a ɲini bi bi in na barika fɛ donc o k'u ka minɛn n'u ka kuso n'u ka kasaw koro walasa ka se ka bɔ gawo kɔnɔna na k'a n'i y'a jateminɛ ko bi bi in na Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ barika ni faransi ko olu kɔni kɛn bɛ ka Mali bila position stratégique bɛɛ bila ka na bi u bɛ Gawo o dagayɔrɔ la min ye aéroport kɔnɔna ye donc n'a ma ɲɛ o kɔ walasa Mali ka se k'a ka kelenya ani a ka sankolo ka se ko a se sɔrɔ o kan donc fo Barikani ka taa donc o siratigɛ kɔnɔna na olu b'a ɲini min ye Barikani fɛ donc ko u k'u ka kasa n'u ka kuso kuru walasa ka se ka olu ka yɔrɔ bila ko n'o ma kɛ olu yɛrɛ wuli ka jɔw kɛ don nataw la walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa o kumakan olu ka se ka lamɛn ni kun ye fasiri ye min bɔra Les Échos kɔnɔ sɔgɔmada in na Seydou Fane o ka bolo nɔfɛ n'an bɔra Les Échos kɔnɔna na nin waati in na n'an bɔra Les Échos kɔnɔna na nin waati in na an bɛ taa fasirisiya la an b'a fɔ min ma le sentinelle bɛ mun fɔ sɔgɔmada in na le sentinelle b'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ an ka ministreso min bɛ yen min ye ministère des affaires étrangères ye an bɛ se k'a fɔ de la coopération internationale Ablaye Diop o ka ministère o b'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ale kɔni ye min ye alimankaw olu kɔni ka ambassadeur a k'olu ka lasigiden ko bisimila nin waati in na ale yɛrɛ ka jabala la min ye ministreso ye o ambassadeur tɔ CM Deriche Paul ko n'i ye jateminɛ kɛ kuma falen-falenw bolila minw kan o y'a ye k'a fɔ nin waati in na boloɲɔgɔnya baara kɔnɔna na an b'a fɔ question bilatérale et des relations de contingent allemand à la MINUSMA donc n'i y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ ko alimaw ka cɛden minnu bɛ MINUSMA jabala kɔnɔ sabula waati kɔnɔ a jirala k'a fɔ Mali kun y'i ban ko o ka sankolo ban sabula an b'a fɔ min ma rotation kɔrɔ ye ko falen minnu bɛ kɛ ko Mali kun y'i ban o ma donc a jirala k'a fɔ olu ye ɲɔgɔn ye walasa ka se ka kuma n'i y'a jateminɛ kɛ ko an ka ministre y'a jira k'a fɔ kuma minnu bɛ k'a fɔ min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la ko tiɲɛ t'a la sabula ni jateminɛ kɛ kabini Ivoirien ninnu min ye Côte d'Ivoirekaw ka cɛden maa 49 min minɛna donc o siratigɛ kɔnɔ gouvernement kun ye décision dɔ ta k'a jira k'a fɔ ma ɲɛ MINUSMA ka rotation bɛɛ sonsori fɔlɔ fo kuma ɲɔgɔnya ka kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ walasa ni rotation bɛ kɛ a ka se ka kɛ ka sɔrɔ gɛrɛntɛn wɛrɛ ma bɔ a la Mali ka se ka bɔ a ko kalama ka se ka dɔn minnu bɛ ka kɛ donc o siratigɛ de kɔnɔna na ne ye jateminɛ kɛ ko utu kalo tile fɔlɔ san 2022 ko ka kɛɲɛ ni MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ olu fana ka mɔgɔw sigilen ka kuma donc ko kuraw sigira sen kan c'est à dire baaraw bɛ se ka kɛ cogo min ye rotation fanfɛla ye donc ko o de sigira sen kan donc ko o ko de bɛ sen na donc o b'a ɲini min ye Allemand ambassadeur fɛ n'a ma ɲɛ rotation bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni sariya kura min sigira o ni MINUSMA ye ko o ka laɲini kɛ ka kɛɲɛ ni o ye n'o o kɛra ko o bɛ kɛ sababu ye ko min bɛ ka ɲini o bɛ sɔrɔ donc nin ye fasiri ko min bɔra min ye ministère Ablaye Diop yɛrɛ ka ministère ka communication o kɔrɔ olu yɛrɛ ka kunnafonidi olu fanfɛla fɛ nin waati in na n'an bɔra o la an bɛ don gafe min kɔnɔ o de ye l'indépendant ye l'indépendant fana bɛ fasiri min kɛ sɔgɔmada in na hali bi an b'o de fɔ o de ye Amadu Kufa ale kɔni ka cɛden cɛ min kɔni jɔyɔrɔ kun ka bon an bɛ se k'a fɔ ale ka dispositif kɔnɔna na nin waati in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ min ma le Katiba de Masina donc ko n'i y'a jateminɛ ko nin fana kɛra mɔnɛ wɛrɛ ye mɔnɛ min fana donna Katiba de Masina kɔnɔ nin week-end kɔnɔna na
ko sabula ni jateminɛ kɛ ko ka kɛɲɛ ni faamaw ka wulikajɔ ye ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ɲɔrɔ mara kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ min ye Amadu Kufa ale ka cɛden dɔ ye ko o kɔni bɔnɛna a nin na ɲɔrɔ zone mara kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin baara min wulila faamaw fɛ kabini waati min ni bamaci wale ninnu kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa ka se ka sogolo kan ko attaquer donc o siratigɛ kɔnɔna na ko o de kɛra sababu ye ka se ka terroriste caman ko o bɔnɛ o nin na ko donc ko n'i ye jateminɛ kunnafoni min bɔra ka bin ko baara ale kɔni tɛ maa kelen min kɔni kɛra sababu ye ko faamaw ye minnu bɔnɛ o nin na nin waati in na ko maa caman bɛ yen ko olu fana kɔni bɔnna o nin na surtout finitigilakaw fɛ ɲɔrɔ mara la o kɔrɔ ye ko nin maaba min filɛ nin ye min bɛ Amadu Kufa yɛrɛ ka fɛn kɔnɔna na donc nin bɛ kɛ sababu ye walasa ka se ka hali bi o fanga dɔgɔya k'u ka bamaci wale u ka wale jugu kɛlen ka ta ka min ye jamanadenw ani faamaw sɛgɛrɛ nin fana bɛ kɛ sababu ye walasa k'u jolo kari nin tun ye fasiri ye min sɛbɛnna AD fɛ ka bɔ l'indépendant na bi sɔgɔmada in na n y'o de fɔ n'i ye fula kɔni sonsoro ye misiri kɔrɔ o y'a ye misi bɛ yen ni misi bɔra fula bɛ kɛ cɛ sonsoro ye nin ye fasiri ye min bɔra Abdulaye Jara o kɔni ka fasiri de sɔgɔmada in na ka kɛɲɛ ni an y'o de fɔ Ivoiriyɛnw maa 49 minnu minɛna nin waati in kɔnɔna na jamana kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ o waati tɛmɛnen na sisan ko maa 49 kɔni kun minɛna wa n'i ye jateminɛ kɛ ko gouvernement kun y'a jira k'a fɔ ko enquête judiciaire ko o kun dayɛlɛla enquête judiciaire kɔrɔ ye ko ka fɛn bila kiiri bolo kan kiiritigɛlaw olu k'u ka baara kɛ ko nin bɛɛ kɔnɔna de la n'i ye jateminɛ kɛ ko o kɛra kalo tile 18 tɛmɛnen ko parquet général donc o kɔni y'a ɲini walasa ka se ka nin ko a duguma ko ni a kun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ dɔn donc ko nin affaire de kɛra ko mais yan'o cɛ ko procédure min kun daminɛna o kɔrɔ sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ min kun daminɛna o kɛra officier supérieur gendarmerie officier supérieur dɔ de fɛ ale de ye nin enquête fɔlɔ ninnu bɛɛ daminɛ waati min mɔgɔ ninnu minɛna ka na walasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn mun nana n'o ye o nana mun na o nana baara jumɛn na o nana hukumu jumɛn de kɔnɔ jɔn y'o bila ka na donc o gendarme officier supérieur o de ye nin baara fɔlɔ ninnu bɛɛ kɛ fɔlɔ ko ka mɔgɔ ninnu bɛɛ lamɛn kelen kelen ko a ye nin kɛ a bɛ tile caman bɔ a y'i sigi walasa ka se ka nin bɛɛ kɛ walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ yanni dossier ka bila ka taa juge bara a dossier bilala o waati la de a tilali o ye juge ta waati la ka taa di an bɛ se ka fɔ min ma juge d'instruction ma donc o fana y'a lajɛ k'a fɔ bon nin ko bɛ cogo min o ka sɔrɔ k'o inculper pour atteinte à la sécurité de l'État donc o kɔrɔ ye ko o ɲangili min bin'o kan ɲangili bin'o kan k'a kɛɲɛ ni kana jamana wɛrɛ kana o dankari o la donc o ɲangata de bin'o kan ko mais n'i ye jateminɛ kɛ ko nin enquête ninnu ça veut dire nin sɛgɛsɛgɛli ninnu jaabi ko o bɛɛ kɛra parallèlement ça veut dire o bɛɛ kɛra fɔlɔ mais a bɛɛ la ta i bɛna sɔrɔ hali ni enquête tun bɛ sen na min an b'a fɔ source canaux diplomatiques olu kɔni kun ma jɔ sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko ONU médiateur min ye nigérienne a y'a jira k'a fɔ Nigéria Amina Mohamed ani ONU yɛrɛ ka envoyé spécial pour l'Afrique de l'Ouest o kɔrɔ ye ko farafinna Afrique de l'Ouest min ye Mohamed Saleh Anadif olu kun ye tagama boloda an bɛ se k'a fɔ utu kalo tile 9 tile 10 ani tile 11 o taara o ye président Alassane Dramane kɔni o y'o bisimila fɔlɔ ka sɔrɔ k'o lamɛn ka sɔrɔ ka bɔ yen ka na colonel Assimi Goïta o fana y'o bisimila ani fort ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ninnu ye tagama daminɛ utu kalo tile 9 Abidjan o ni Côte d'Ivoirien an bɛ se k'a fɔ Côte d'Ivoirien min ye Ivoirien ye olu kɔni olu ka jamana ɲɛma min ye o ni olu o sigira ka kuma min ye ni maa 49 min minɛna Mali la o ko kan ko n'i ye jateminɛ kɛ o bɔra o la o y'u tilen ka na Bamako min ye utu kalo tile 10 yen fana o ni min ye colonel Assimi Goïta min ye Mali ɲɛma ye o ni o ɲɔgɔn ye walasa ka kuma nka fasiri kɛbaa b'a jira k'a fɔ nin ko in bɛɛ kɛra n'i ye jateminɛ kɛ foyi ma se ka filtrer a kɔnɔna na o kɔrɔ ye ko
kuma minnu fɔra u ni ɲɔgɔn cɛ maa si ma se ka foyi kɔni mɛn o la nka ko bisigi bɛ se ka kɛ min na hali n'a y'a sɔrɔ nin waati in kɔnɔna na min ye président ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni tun ye kumakan min fɔ kɔrɔlen c'est à dire n'i ye jateminɛ kɛ Côte d'Ivoire min ye Abidjan Alassane Ouattara n'a ka gouvernement ka bɔ walasa ka yafa deli kɛ ka jira k'a fɔ ko min kɛra olu jo t'a la ani u ka Alassane yɛrɛ ka sɔn k'a fɔ Mali ka basigi kɔnɔna na ni Ala sɔnna ale tɛna na fɛɛrɛ foyi kɛ walasa ka se ka Mali ka basigi ko o bali ko hali n'a y'a sɔrɔ o kɔni bitigi bɛ kɛ k'a fɔ nin kuma ninnu fɔra o bɔra yen nɔ ka jira k'a fɔ min ye otokalo tile 11 ko o tilara tuguni ka tagama boloda walasa ka se ka taa Lomé Togokaw fɛ yen fana o y'a ɲini walasa min ye Togo président ye Faure Gnassingbé ko ale ye tagama min boloda wa o b'a jukɔrɔma tintin o b'a fɔ kosɛbɛ nin baara in na sabula a k'a dija walasa ni jamana fila minnu ye sigiɲɔgɔnya ye vraiment o kana na ko wɛrɛ kana na don a kɔrɔ donc ko n'i ye jateminɛ kɛ a y'a jira k'a fɔ nin ko ninnu hali n'a y'a sɔrɔ maa bɛ ka miiri k'a fɔ nin waati in kɔnɔna na ko nin tagama min bɔra min ye Togo président fɛ ko issue favorable c'est-à-dire kuma ɲɔgɔn ma se ka sɔrɔ nka hali bi a jira k'a fɔ langue wɛrɛ bɛna kɛ min ye kuma ɲɔgɔnya bɛna na kɛ tuguni nin waati in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ Macky Sall ale min ye Sénégal président ye wa n'i ye jateminɛ kɛ Union africaine o ɲɛma fana ale ye ko a ɲinina a bɛna na nin tagama boloda kɛ walasa ka na Bamako ko bɛɛ ka se ka sigi sen kan mais hali n'a y'a sɔrɔ kuma in kɔnɔna na a bɛ ka jira k'a fɔ k'a bɛ ka na visite de travail la o kɔrɔ ye ko baara ɲɔgɔnya ani jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolo ɲɔgɔn bɛ se ka di cogo min nka bisigi bɛ ka kɛ k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo ni maa 49 min bɛ Mali bolo yan o kuma kɔni a tɛ se ka na ka taa ka sɔrɔ da ma don o kuma kɔnɔna na donc nin tun ye fasiri ye min an bɛ se k'a fɔ an y'a bɔ l'indépendant na bi sɔgɔmada in na a ka fasiri semaine kɔnɔ n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taa gafe min kɔnɔ o ye l'essor l'essor bɛ mun fɔ sɔgɔmada in na a ka fasiri kɔnɔ l'essor fana y'a jira k'a fɔ bi n'Ala sɔnna ko Mali min kun ɲini bɛ kɔdi min ɲɛ fɛ an bɛ se k'a fɔ sanuko bunako kan ko o kɔni tɛna na kɛ ko gɛlɛma ye sabula fɛɛrɛ bɛ ka sɔrɔ walasa Mali ka sanu o ka se ka bayɛlɛma an yɛrɛ ka dugukolo kan yanni a ka bɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin ŋaniya kun taara min ye an bɛ se k'a fɔ gafe min bɛ yen min bɛ sanuko bunako kuma ɲɛnabɔ an bɛ se k'a fɔ kɔdi min ye ko o taara depuis san 2019 ko nka a donna ba la san 2020 ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ŋaniyaw de bɛ yen walasa ka se ka min ye an ka bololabaaraw c'est-à-dire contenu local an bɛ fɛn minnu sɔrɔ an yɛrɛ bara olu ka se ka don ba la cogo min ka sɔrɔ o ma bɔ ka taa kɔ kan ka taa o don bayɛlɛma o kɔrɔ ye n'an bɛ minnu sanu bɔ fɔlɔ sanu n'a bɔra i b'a sɔrɔ a bɛ taa bayɛlɛma kɔ kan de ka sɔrɔ ka na nka fɛɛrɛ de ka sigi walasa n'a ma ɲɛ sanu bɛ bɔ an fɛ a ka bɔ an fɛ a ka labaara an fɛ a ka bayɛlɛma an fɛ a ka sɔrɔ ka bɔ donc ko n'i ye jateminɛ kɛ o ŋaniyaw de kun sirila a mɛnna donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko waati min o sera ko directeur national de géologie et des mines Cheikh Fantamadi Keita ani directeur général de société o kɔrɔ ye cakɛda min tɔgɔ ye ko Marina Gold Mali ko Ismaël Sibi olu kɔni ye bolonando don gafe kɔnɔ o ye bolonando gafe kɔnɔ juma tɛmɛnen bolonando bɛna kɛ partenariat o kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma ye baara kɔnɔna na walasa an bɛ sanu min bɔ anw fɛ yen o sanu o ka se ka bayɛlɛma vraiment anw yɛrɛ baara ko n'i ye jateminɛ kɛ nin baara bɛɛ kɛra secrétaire général du ministère des mines de l'énergie et de l'eau donc n'i y'a jateminɛ Suru Danbele ale kɔni tun bɛ kɛnɛ kan waati min ni partenaire nin bɛ ni boloɲɔgɔnya baara o bɛ don ni structure fila ni ɲɔgɔn cɛ ko wa n'i y'a jateminɛ ko maaba caman tun bɛ ni signature nin kɛnɛ kan ko ni convention minnu kɛra nin waati in na o kɔrɔ ye ni bolodi ɲɔgɔnya min kɛra donc ko o bɛna na wale don ba la min ye gouvernement yɛrɛ ka laɲini ye o bɛna na o don la walasa an yɛrɛ ka produits locaux o bɛ se ka don ba la cogo min ko n'i y'a jateminɛ ko ni innovation majeure o kɔrɔ ye ko ni partenariat ni sanu bayɛlɛma min bɛna kɛ
ko o kun be code minier kono nya fa to mi kabini san ba fla ani ta ani kononton ko donc ko minier directeur national de géologie et de mines Cheikh Pandamani Keita ale koni fɛn min faranga min kala a y'a yira k'a fɔ ko ni bɛna kɛ sababu ye walasa ni cakɛda fila ninnu kɔni o bɛna na ko caman de sigi sen kan min ye processus de développement économique et social ye o kɔrɔ ye ko min ye sɔrɔ sira ani yiriwali sira o bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛmaba don o kɔnɔna na ko sabula n'i y'a jateminɛ min ye an ka sanu bayɛlɛmani artisanal ko ne damada tan fara min ye damada ni sanu baarakɛyɔrɔba ninnu bɛɛ nin bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛta caman don o kɔnɔna na wa a bɛna kɛ sababu ye sanu yɛrɛ ka se ka bayɛlɛma an fɛ yan donc ni kun ye fasili ye min sɛbɛnna Amadu Gerege o kɔnɔ k'a bɔ bi sɔgɔmada in na ni gafe kɔnɔ hali bi an bɛ taa o gafe kelen in kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ min ye an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni ka kɛnɛya ko kuma o cayalen bɛ bɔlɔlɔw ani kunnafoni gafew sira fɛ ale ye min sɛbɛn min ye Aboubacar Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye ko ale kɔni jagoyara de nin waati in na walasa a ka se ka lafiya min an b'a fɔ repos forcé ko n'i ye jateminɛ ko suite au conseil avisé de son médecin o kɔrɔ ye ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye a yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ min b'a kɔlɔsi o ka laɲini kɔnɔ ani o ka tagama kɔnɔ walasa a ka se ka lafiya ko nin kuma ninnu bɔra min ye samedi don tile 13 utu kalo san 2002 ko min ye bɔlɔlɔ sira fɛ ko donc n'i y'a jateminɛ ko kalo 14 baara kɔfɛ ka sɔrɔ sɛgɛn lafiya bɔ ma ye a la ko min ye premier ministre chef du gouvernement Choguel Kokala Mayiga ko ale kɔni taara jagoya la walasa ale ka se ka lafiya dɔ sɔrɔ min ye a ka dɔgɔtɔrɔkɛ fɛ ko donc ko nin kunnafoni in bɔra min ye a yɛrɛ ka maaw a ka baarakɛɲɔgɔn min ye a ka sur de communication yɔrɔ la ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ye kunnafoni min di tuguni ko ni ala sɔnna ko bi kɔni ko saba ko mɛ o min ye semaine wɛrɛ ko dɔgɔkun nataw la ko premier ministre kɔni bɛna na a ka baara daminɛ ko donc ko n'i y'a jateminɛ ko premier ministre min ye Choguel Kokala Mayiga ko ale nana ni gouvernement in kunna kalo tile 17 san 2001 min ye président Assimi Goïta o kɔni ka décret fɛ ko donc ko kabini a nana ko nin ye jateminɛ kɛ bi ko nin premier ministre de ye min ye nin transition ye ɲɛma c'est-à-dire figure ye donc ni waati in na walasa ka se ka ni transition o bɛ sira min kan walasa jamanadenw olu ka hɔrɔnya olu ka danbe ko o ka se ka segin an ma donc ni kun ye Aboubacar Traoré ale ka fasiri ye ka bɔ l'essor kɔnɔ bi sɔgɔmada in na donc ni waati in na hali bi an bɛ taa ni gafe min ye nouvelle horizon fana ka fasiri la bi sɔgɔmada in na o tɛ dɔwɛrɛ ye nouvelle horizon fana b'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko dɔw bɛ ka kɛ min ye an ka finitigilakaw jabala la ko a bɛ fɔ min ma ko indiscipline n'i ye k'i b'a yira bamanankan na o kɔrɔ tɛ ko marabaliya ye wa ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye finitigilakaw ka kunda ko dɔ bɛ yen ko o tɛ se ka kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye ja dɔ ye minnu kɔni olu caruna kosɛbɛ min ye bɔlɔlɔ sanfɛla fɛ ko min ye semaine tɛmɛnen ye ko n'i ye jateminɛ kɛ o ja ninnu ko finitigilakaw dɔw de bɛ yen min b'u k'u ka nisɔngoya k'o yira ka kɛɲɛ ni olu bɛ lahala min ye u ka jabalaw kɔnɔ min ye Masina mara la sanji tɛmɛnen kɔ ko donc kelen o kɛn bɛ k'o cari donc o carilen kɔ ɲɛmaaw fana y'a jira k'a fɔ nin ko in a ni sigi tɛ bɛn sabula waati min jamanadenw yɛrɛ kɔni wulilen bɛ nin waati in na k'a fɔ an ka armée kɔni bɛ ka sanayɛrɛ sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko waati maa dɔw fana bɛ sɔrɔ armée la min bɛ nin ko sugu ninnu kɛ donc dugutigiden bɔgɔ ani sigi o tɛ bɛn donc jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa ka tɛgɛ kɛ olu kɔni na tɛgɛ kɛlenw la nin waati in na k'u bila ka taa min ye gendarmerie olu ka bolo kan olu ka sɔrɔ ka audition kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka sɔrɔ ka o minɛ o bila u ka kiiri bundaku kan nin waati in na
o sigilen bɛ k'u ka kiri kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ kɛ ko gendarmerie min kɔni min ye jumadon tile 12 utukalo ko n'i ye jateminɛ ko sous sécuritaire dɔ y'a jira k'a fɔ audition kɔni banna o kɔrɔ ye ko o lamɛnna nin waati nin na o sigilen bɛ ka mun kɔnɔ o ka kiri nka o source kelen b'a jira k'a fɔ min ye gendarmerie segu fɛ k'olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin sinitigilaka ninnu kɔni m'a f'i ye ko bere min bɛna da u kun ni ala ma jan kɛ ko olu kɔni a bɛ sɔn ka kɛ finibila ye pewu o tɛ radiation ye k'o gɛn k'o bɔ o kɔnɔ donc nin tun ye fasiri ye min kɛra Denba Konate fɛ ka bɔ Nouvelle Horizon na bi sɔgɔmada in na donc hali bi an bɛ taa ni gafe ye min ye le soir de Bamako ye soir de Bamako fana bɛ mun fɔ bi sɔgɔmada in na ni ye jateminɛ kɛ soir de Bamako b'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye président Macky Sall ye ko ale kɔni kan ka wulikajɔ kɛ ni sɔgɔmada in na walasa ka na Bamako ko n'i ye jateminɛ kɛ o bɛ se k'a fɔ o minɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ coopération kɔnɔna na état à état donc ko bɛ nana kuma o de kan donc k'a fɔ nin waati in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔni bɔra gɛlɛya min kɔnɔ nin waati in kɔnɔ donc Macky Sall a ka programme officiel la o b'a jira k'a fɔ ko o kan ka na min ye ka se ka min y'an b'a fɔ côté Mali ani c'est à dire gɛlɛya min bɛ yen sociopolitique bonnako kan ani communauté internationale cɛ ani organisation sous-régionale dɔw la donc ko n'i ye jateminɛ Mali ka nin gɛlɛya in kɔnɔ ko min kun kɛra n'i y'a jateminɛ kɛ min kun kɛra a kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ a kɛra gɛlɛya ye kosɛbɛ Mali yɛrɛ bolo kan donc n'i ye jateminɛ ko nin chef d'état in donc a bɛna na walasa o ka se ka kuma pour que concession dɔw ka se ka kɛ militaire min ye finitigilakaw o ye donc ko n'i ye jateminɛ fana kɛ n'a fɔ a ye cogo min ɲɔgɔnda na Macky Sall ka nali a mana kɛ cogo o cogo kumaw bɛna taa c'est vrai programme officiel la o y'a jira k'a fɔ ko nin waati na ko bɛna na walasa baaraɲɔgɔnya sira ani teri sira o ka se k'o kɛ nka n'a ma ɲɛ Macky Sall kɔni o kɔni ye min ye Union africaine o ɲɛma ye donc a tɛna se ka na ka sɔrɔ maa 49 Ivoiriyɛnkaw minnu minɛna yan min ye Ivoiriya ka finitigilakaw ye olu maa 49 min minɛna Bamako yan wa min Mali gouvernement bɛ k'o lajɛ i n'a fɔ mercenaire vraiment kuma ka se k'a fɔ walasa tagama ɲɔgɔnya c'est à dire bɛn ani keleya o ka se ka sɔrɔ o kɔnɔna na donc nin bɛna kɛ Macky Sall yɛrɛ ka kuma ye nka n'o bɔra nin bɛɛ a yɛrɛ ka fɔ programme o kɔnɔna na o bɛ na programme ye jumɛn ye o bɛ ɲɔgɔn ye i n'a fɔ tête à tête nka président bɛ taa bisimila n'u nana ani président bɛ ɲɔgɔn ye n'a ni président ye ɲɔgɔn ye n'o tilala donc o mana kɛ ani président n'a ka gouvernement o bɛ tila ka baara ɲɔgɔnya dɔw kɛ i n'a fɔ an b'a fɔ comité élargi o bɛ segin ka kuma ɲɔgɔnya kɛ o kɔnɔna na ni o yɛrɛ fana banna waati min ko n'i ye jateminɛ kɛ o bɛ sɔn ka min ye fɛn dɔ kuma de presse débriefing dɔ kɛ donc n'o kɛra o bɛ sɔrɔ ka ko kuncɛ donc n'ala sɔnna ko fana mana ban cogo min n'ala sɔnna a ko min mana bɔ a kɔnɔ o fana bɛna lase jamanadenw ma nin waati in na hali n'a y'a sɔrɔ Lamini Kulubali bɛ ka tulokala sofɛ ka jira k'a fɔ waati min dira ma ko o waati kɔni o ɲɔngirila donc ni tun ye a tulo garisigɛ ye an ye minnu bɔ bi gafew kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni waati min dira ma walasa ka se ka aw baro donc o siratigɛ kɔnɔ an b'aw fɔ an y'o de fɔ bamanan mana daba bila walasa ka na technique kan o kɔrɔ ye ko an minnu kan ka balo kɛ an kan an yɛrɛ ɲininka an bɛɛ kan ka don sɛnɛ na donc nin waati in na an bɛ bamanankɛ fɔ min ye Lamini Kulubali ka fulakɛ yɛrɛ ko min fana ye u yɛrɛ ni sinsan bila walasa ka na yan o kɔrɔ ye ko sisan an bɛɛ n'a don nɔnɔmugu min na nɔnɔ kɛnɛ o tɛ sɔrɔ sabula fulaw bɛɛ donnen bɛ nɔnɔmugu feere de la nin waati in kɔnɔna na donc an bɛ bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan walasa ka kuma gafew kan minnu bɛna fase aw ye sini.